Sani n ka tɛmɛ ni n ka kuma ye, a fɔlɔ ye maa min ye, o ye Idrissa Jara, secrétaire politique min tugulen bɛ natɔn ka sira la. N'o bɔra yen, Mali kɔnɔ, maa min ye an ka denmisɛnw ɲɛmaa ye, tɔnkuntigi don, a bɛ bureau politique national la, a bɛ yan, Gabu Jawara. Ani fana, an ye maa minnu sugandi n'an ye doni ta k'a da u kun k'a sababuya n'u cɛsirilen bɛ tɔn na, n'u tɛ fɛn wɛrɛ ɲini tɔn na fo tɔn ka barika sɔrɔ, ani fana a ye layidu min ta jama ye n'a bɛ se k'a latilen, n'an b'a f'u ma commissaire politique, a mɔgɔ duuru bɛ yan k'an k'u jira u la. A fɔlɔ, o ye Tɛnɛman Tarawele ye. N'o bɔra yen, Cɛkura Konate. Olu fila bɛɛ sigilen bɛ Bamakɔ. N'o bɔra yen, Mamadu Jara, Kulikoro député maire don. N'o bɔra yen, Birama Sidibe, Kati député maire don. N'o bɔra yen, Mamadu Sidibe, Kayi député maire. Ani fana, an ka tɔnden fila bi yan. Kelen, o ye Bamakɔ dugulen dɔ ye, Karunga Ɲare. Kabini a dabɔra fo ka n'a bila bi la, a ma bɔ a nɔ na. U y'a kɛlɛ cogo bɛɛ la. An ka kin min bɛ Ɲare la, o ɲɛmaa don. N'o fana bɔra yen, Elage Baji Kamara, a y'a tɔgɔ mɛn, an ka tɔnden dɔ don. Kabini a dabɔra fo ka n'a bila bi la, an ma fiɲɛ y'a la. Ɔ, maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ baara kɛ ne yɛrɛ kɔrɔ, a fɔlɔ ye Mamadu Makalu, chef de cabinet. N'o bɔra yen, Mamadu Tala, maa min bɛ kibaru lase ma, ani maa min bɛ kibaru minnu bɛ Mali kɔnɔ k'a labɔ kɛnɛ kan, o fana bɛ yan, Mamadu Tala. N'o bɔra yen, sɔrɔdasi min n'a bɛ n kɔrɔ, n'a bɛ fɔ a ma aide de camp, jalatigi don, lieutenant Wologɛm. Service kunda min bɛ yen nɔ n'a bɛ, awa, kibaru min bɛ diɲɛ fan 14 n'a b'a lase Mali mɔgɔw ma, kibaru min bɛ Mali kɔnɔ n'a b'a lase Mali yɔrɔ tɔw la, ani n'a b'a bɔ kɛnɛ kan, n'a bɛ fɔ a ma Radio Mali, a ɲɛmaa dɔ bɛ yan n'a ka baaradenw, Jibril Kan. Ɔ, Idrissa muso yɛrɛ filɛ a kɔrɔ. Ɔ, ani an dɛmɛɲɔgɔn caman fana bɛ yen, olu fana nana. Min y'a ka commandant fɔlɔ ye, farafin commandant fɔlɔ min sigira, i n'a fɔ n b'o jira u la, barisa a b'o dɔn, a bɛ yan nɔ, n'o ye Umar Ly ye. Ale de bɛ an ka, awa, gouverneur la bi Bamakɔ. N balimaw, ni maa minnu nana, ani tɔn ɲɛmaaw bɛɛ tɔgɔ la ani gouvernement tɔgɔ la, n ka kan k'aw fo. Ne nana Kolokani, n t'a siɲɛ hakɛ dɔn. N nana wagati la yan, o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yan, o y'a sɔrɔ commandant bɛ yan, tubabu commandant. Tɔn sigili a ka gɛlɛn, k'a fɔ i bɛ an ka tɔn na, o ka gɛlɛn. Ni maa min ni limaniya tun tira, ni dusukun minɛ tun tɛ, i tun tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan. Hakili b'a la, o y'a sɔrɔ gouverneur dɔ tun bɛ yan ko gouverneur Louveau. A tɛmɛna ka cɛ dɔ la, a ye kuma siya bɛɛ fɔ, nka o ma aw bɔ aw nɔ na, barisa kabini tɔn dabɔra don min na fo ka n'a bila bi la, an hakili la, yɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ min ni Sikaso tɛ ni a y'an ka weleli lamɛn, o ye Beledugu ye, o ye Kolokani mara ye. O tuma, an bɛ kɛnɛ kan min kan bi, k'a ye Beledugu mɔgɔ bɛɛ bi yan, a ɲɛmaa bɛɛ bi yan, musow n'a cɛw, denmisɛnw ni makɔrɔbaw, k'a ye i ɲɛ tɛ farajɛ kelen na yan nɔ. An bɛɛ de ye farafin ye, an bɛɛ de ye malidenw ye. O tuma, o kan k'an sɔn hakili la, o kan k'a jira an na k'a fɔ mɔgɔ n'i tugura tiɲɛ la, a mana gɛlɛya cogo o cogo, n'i dusu ma tiɲɛ, n'i ye Ala minɛ ka tiɲɛ minɛ, ni a gɛlɛyara cogo o cogo, don bɛ na n'i bɛ wasa. O tuma, Beledugukaw, aw bɛ aw waso don na bi, Mali bɛ a wasa don na bi. An k'an k'o f'aw ye ka sababuya kɛ a ye baara min kɛ an ka tɔn kɔnɔ, Union Soudanaise RDA. An tun bɛ min ɲini kabini tɔn sigira fo ka n'a bila bi la, o ye nin ye. Aw yɛrɛ b'a dɔn, n'a y'a ye farajɛw y'an mara, n'o ye mugu ci an faso la k'an mara, u m'a mara k'a fɔ k'u dusu ka gɛlɛn n'an ta ye, u m'a mara k'a fɔ k'u ka cɛkisɛya ka bon n'an ta ye, u y'an mara de k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ tun ka bon n'an ta ye. N'o tɛ, aw yɛrɛ b'a dɔn, Beledugukaw, n'i b'a fɔ k'i bɛ cɛ ɲini, n'i b'a fɔ k'i bɛ kɛlɛkɛ cɛ ɲini, i bɛna Beledugu, i bɛna Mali kɔnɔ, farafin jamana in kan. Nka an fana ye o fɛɛrɛ kelen de kɛ ka u ka mara ɲini ka bɔ an kan. O fɛɛrɛ, o ma kɛ mugu fɛɛrɛ ye. O fɛɛrɛ, o kɛra mun ye? Sariya fɛɛrɛ, ani an ka hakili jira ɲɔgɔn na, an k'an barika fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye k'an ɲɛsin u ma k'a fɔ k'an fana b'a ɲini an ka faso ka t'an bolo. O tuma, o ka kan ka mun fɔ an ye? N'o ye Union Soudanaise RDA ye, an man kan ka foyi bila o tɔn ɲɛ. O tuma, tɔn ka wele mana se aw ma su, ka wele mana se aw ma tile, a ka kan k'a dɔn an ka yɛrɛ sɔrɔ, o bɔra o tɔn in de la. O tuma, a k'aw cɛsiri, o ci mana kɛ fɛn fɛn ye, a k'o la, o ci latilen. A kan k'a dɔn fana, tɔn in kɔnɔ, ci foyi tɛ ka bɔ tɔn in fan fɛ k'a ɲɛsin aw ma k'a fɔ aw ye n'a ka tɔɔrɔ bɛ se ka bɔ a la, n'a bɛ se ka nimisa an ye sɛgɛn min kɛ ɲɔgɔn fɛ san 15 in kɔnɔ. Tɔn dilanla miiri min kan, an ko an bɛ faso ɲini, n'an ye faso sɔrɔ, an ka faso dilan. An ye faso sɔrɔ, a tɔ ye faso dilanli ye. O de kosɔn an sera aw fɛ yan bi ka aw fo a ka baarakɔrɔ la, k'a fɔ hali bi, gɛlɛya tuma na, tɔɔrɔ tuma na, gosili tuma na, kasolabila tuma na, magosa tuma na, a ye cɛsiri min kɛ. A ye baara min kɛ, o tuma a ka dɔ fara o kan bi, barisa ni faso y'a yɛrɛ sɔrɔ, an bɛ baara min na bi, baara min jalen b'an na, o ye faso dilali ye. An dun bɛ wagati min kɔnɔ, ne hakili la o ka gɛlɛn ni wagati kɔrɔ ye. Fɔlɔ, tiɲɛ don, an tun bɛ farajɛw ka mara kɔnɔ, aw ani anw ani Mali mɔgɔw bɛɛ. N y'a fɔ aw ye sisan, n'anw ka jamana ye, a cɛw n'a musow bɛɛ cɛw de ye. O tuma maa si tun tɛ se k'a fɔ k'i b'a jala k'i bɛ siran. Nka bi, an ka kan ka mun baara kɛ? An ka kan ka walew kɛ, an ka kan k'an se jira min b'a to yɛrɛta in kɔnɔ an kana nimisa. O de kosɔn n'an nana baara min dayɛlɛla tɔn fɛ, ni a ka tɔn kuntigi y'a fɔ a ye sisan, n'o ye Desolo Tarawele ye, n'a awa bureau politique national mɔgɔ don, ni kabini a na an jɛra don min na, n'an ma tigɛ a la k'a sababuya kɛ a bɛ tilennenya min na tɔn kɔnɔ kabini a daminɛ tuma fo n'a bila, n'a ma fiɲɛ y'o la, a ye o baara min fɔ, n bɛna fɛsɛfɛsɛ aw ye yaasa a k'a faamu. A fɔlɔ, o ye mun ye? An ye jɛ min fɔ, a ka dɔ fara o kan. Tiɲɛ don, fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko progressiste, progressiste ya t'a la, bɛɛ ka fɔra ɲɔgɔn kan, bɛɛ bɛ tɔn kelen kɔnɔ, n'o ye Union soudanaise RDA ye. O tuma gɛlɛya min donna an cɛ kɔrɔlen, gɛlɛya kɛlɛ min donna an cɛ kɔrɔlen, an ka ɲinɛ o gɛlɛya kɔ, an ka ɲinɛ fa jugu kana se ka an cɛ k'an ka baara gɛlɛya. Sɔgɔma in na, an ni a ka bureau politique mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye. U ye mun jira an na? Ko aw fɛ yan, politique sira la, cɛw ni musow, maakɔrɔbaw ni denmisɛnw, bɛɛ kan kelen ye. Progressiste kɔrɔ t'a la, RDA kɔrɔ t'a la, a bɛɛ kafolen bɛ ɲɔgɔn kan k'aw bolo di ɲɔgɔn ma ka tugu sira kelen na, sira min ni tɔn y'a jira aw la, n'o ye faso dilali ye. O sira la, aw ye baara min kɛ yan, n'a y'a sɔrɔ an ka tɔn bɛ Mali fan o fan, n'o fana n'u bɛɛ tun y'a baara kɛ ten, an minnu ye tɔn ɲɛmaaw ye, an ka baara bɛ nɔgɔya. O tuma an bɛ min ɲini an ka tɔn tɔw minnu bɛ jamana tɔw la, u k'u ɲɛmada aw fɛ, barisa n y'a fɔ n ka kuma daminɛ tuma, gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ tɔw fana na, nka gɛlɛya fana tun bɛ aw fɛ yan. A ka mɔgɔ dɔw bugɔra, a ka mɔgɔ dɔw bilala kaso la, nka o bɛɛ kɔ, a ɲinɛ n'o kɔ k'a bolo di ɲɔgɔn ma faso kosɔn, jamana kosɔn. O tuma an ka kan k'o fɔ aw ye k'aw fo la, min b'a to jamana dɔw fana bɛ se k'u ɲɛmada aw fo k'an bɛ faso tila kabila caman ye, o b'an ka baara gɛlɛya. N bɛ min fara o kan, a ka bureau politique y'a fɔ an ye ko min ye faso dilali ye, a ye dɔ k'a la, hali bi a ka dɔ fara a kan. A kuma damadɔ bɛ yen nɔ, n y'a dɔn a fɔra aw ye, a ka kumanaw y'a fɔ aw ye, a ka tɔnkuntigiw y'a fɔ aw ye, nka a ka kan ka segin a kan. A fɔlɔ ye mun ye? O ye jiriko ye. Aw yɛrɛ b'a dɔn bi, maa minnu ye kɔrɔkani ye kube in dayɛlɛ tuma, n'u y'a ye bi, u b'a dɔn jiriw ye kolokani cogo yɛlɛma. O tuma a kan k'a dɔn nafa de bɛ jiri la, hali n'a danna a suma ma, a n'a den, o ye nafa ye. Sango a ka kan k'a dɔn jamana o jamana n'a jiri ka ca, o jamana nɛɛma de ka ca, barisa o jamana san de ka ca. An ka sahel kungo, o san man ca, jiri tɛ yen nɔ. O de kosɔn tɔn y'a gɛlɛya dugu bɛɛ ma k'a fɔ ko ka jiriw turu. Ɔ, n'a bɛ fɔ ko jiriw ka turu, a man kan jiri minnu bɛ kungow kɔnɔ, olu fana ka tigɛ, olu fana ka jeni. O de kosɔn tɔn y'a gɛlɛya aw ma k'a fɔ ko aw kana taa bila kungo na. N y'a dɔn kumaw don ni a ma min maa caman na, barisa u b'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ cogo di n'i ma kuma, n'i ma kungo poroporo? Fɛɛrɛ b'a la f'aw ye. A y'a dɔn kungo poroporoli, n'a ye kungo poroporo, a bɛ jiriw nagasi wali a bɛ jiriw nɛɛma la. Ni dɔ bɔra nɛɛma la, o bɛ dɔ bɔ dugukolo nafa la. O tuma o bɛ dɔ bɔ awa sɛnɛ nafa la. O de kosɔn tɔn ni gouvernement bɛn'a la k'a fɔ ko ta kana bila kungo na. Nka n'a y'a sɔrɔ a ka duguw kɛrɛfɛ bin bɛ yen, jirituw bɛ yen nɔ, a b'a fɛ ka taa bila la, o ma ko fɔ a bɛ se ka taa bila o la. Nka sanni a ka taa bila la, a bɛ sira tiɲɛ fɔlɔ k'a dan yɔrɔ min ta ka kan ka dan ye. O tuma na don kungo tɔ kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ, barisa n'a ye taa bila kungo tɔ la, o tɛna aw mago ɲɛ, nka o na tiɲɛni kɛ jamana ye. O tuma n'a nana, a ma fɔ ko n'a y'a sɔrɔ a ka dugu kɛrɛfɛ tuw bɛ yen, binw bɛ yen, ni saw ni waraw bɛ se ka dogo a la, ko a ka n'o jɛ. N b'a segin a kan k'a fɔ ye yaasa ka min aw la, a tiɲɛ a danyɔrɔ la. Aw b'a dɔn n'i y'a ye dugukolo o dugukolo nafa bɛ sɔrɔ a la, i b'a sɔrɔ de a nɔgɔ ka ca. Mun na mɔgɔw ɲɛsinnen bɛ soforow ma? Nɔgɔ bɛ fili soforow la, nɔgɔ dilan sani an ka misi nɔgɔw fili, an ka so nɔgɔw fili, an ka ba nɔgɔw fili, an k'u ka fɔ ɲɔgɔn kan. N'an y'a fɔ aw ye, a kɔrɔ ye mun ye? A kɔrɔ de ye ni a y'a ka tɔn dilan, ni a ye magasin dilan, o magasin sira min ni a bɛ dɔ bɔ a ka nafa la, ani fana a bɛ magasin minnu dilan nin ye k'a bɛna bagi ɲini, barisa aw kɔrɔ yen nɔ, an na o fɛnw bɛɛ sɔrɔ yen nɔ. Mun na gouvernement y'a ɲɛsin o ma? Barisa kan k'a dɔn, Dusolo y'a fɔ a ka kuma na, anw fɛ yan kɔrɔlen, k'a fɔ ko bɛɛ bɛ i ɲɛsin kelen ka nafa ma, o t'anw fɛ yan kɔrɔlen. An b'a fɛ de k'o jɛ sinsin, barisa anw t'a fɛ Mali kɔnɔ dɔw bɛ farasow kɔnɔ, dɔw bɛ awa balo u sago la su ni tile kɔnɔ. Bɛɛ b'i ka so sɔrɔ, so min n'i bɛ se ka fɛrɛ a kɔnɔ, hali n'a y'a sɔrɔ o bɛna kɛ sababu ye ka maa kabila dɔw tɔɔrɔ, an n'a sɔn o tɔɔrɔ ma yaasa jama ka se ka kisi. O de kosɔn an ye fɛɛrɛ damadɔw ta. A fɔlɔ ye mun ye? An bɛ kɔɔri min sɛnɛ, o kɔɔri de tun bɛ san farajɛw fɛ ka taa n'a ye u faso la k'a dilan ka kɛ bagi ye, k'o bagi segin to ka na an fɛ yan. K'o feere anw ma. An ka golo, u tun b'o de ta ka taa n'o faso la, ka taa kɛ sabaraw ye, k'o sigi anw ma, ka n'o feere an ma tun. An ka tɔn ni gouvernement bɛnna k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ se ka dilan an fɛ yan nɔ, ni mɔgɔw mago b'a la, an k'an cɛsiri o la. O tuma miiri min ni tɔn ni gouvernement y'a ye k'a fɔ ko an kan ka nin baara hakɛ in kɛ san 5 in kɔnɔ, a bɛ fɔ o de ma plan quinquennal. O plan quinquennal, o fɔra a la lekɔlisow dilaliw, dɔgɔtɔrɔsow dilaliw, ani mun wɛrɛ fɔra a la, an ka bagiw, an ka kɔɔriw, k'u yɛlɛma k'o kɛ bɔlɔti ye, k'o kɛ fale ye, k'o kɛ gese ye, k'u yɛlɛma k'o kɛ bagiw ye, yaasa an kana farajɛw ka bagi san, an k'an yɛrɛ ka bagi san, bagi min bɛ dilan an fɛ yan nɔ n'an ka kɔɔri ye. An ka plan quinquennal ye mun fɔ tun? K'an ka fɛɛrɛ ɲini, fɛɛrɛ min a bɛ se ka nɔgɔya fonctionnaire ma, a bɛ se ka nɔgɔya jagokɛlaw ma, nka so jɔli man nɔgɔ sɛnɛkɛlaw ma. O tuma plan quinquennal kɔnɔ, an bɛ fɛɛrɛ ɲini min b'a to so jɔli bɛ nɔgɔya bɛɛ ma, k'a ta jagokɛla la ka taa baraw bɛ se ka dilan an fɛ yan, n'o sɔngɔ fana bɛ nɔgɔya ka tɛmɛ sabara min n'an b'a san ka bɔ farajɛ jamana na ka na an faso kɔnɔ. Mun fana bɛ plan quinquennal kɔnɔ tun? An ka baganw, an ka nafa sɔrɔ a la. Mun fana bɛ plan quinquennal kɔnɔ? Sira fɛn fɛn n'a bɛ an ka jamana in kɔnɔ, ni farajɛw de tun bɛ na faso la ka t'u faso jɔ, plan quinquennal b'a ɲini o nafaw ka to faso kɔnɔ, ka faso jamani o jamani n'i y'a ye i bɛ se ka taa ɲɛ, o k'a sɔrɔ sira donnen jamani fanw cɛ. N'i y'a ye an bɛ se ka bɔ Bamakɔ ka na yan, siraba don. N'i y'a ye aw bɛ se ka bɔ a ka dugu la ka na yan, siraba don. O tuma gouvernement ɲɛ ba don sira dilali la. N'a y'a sɔrɔ a se tɛ se ka sira min dilan, a b'a ɲini jamana kɔnɔmɔgɔw fɛ, barisa kan ka dɔn an mana baara fɛn fɛn kɛ bi, an b'a k'an yɛrɛ de ye. O tuma a ka kan dugu u ka siraw ci ɲɔgɔn cɛ, min b'a to ni sira donna ɲɔgɔn cɛ, awa, o na balimaya sinsin, ani fana o na kɛ sababu ye ni fɛn min kan ka se aw ma mobiliw la, ni o siri na nɔgɔya. An bɛ aw fo o baara la, an bɛ aw fo baara la k'a sababuya kɛ ni Mali jamana bɛɛ la san 5 in kɔnɔ, baara min mana kɛ Mali kɔnɔ, o na kɛ sababu ye ni farafinna tɔw na u ɲɛma d'an fɛ. Mun fana bɛ plan kɔnɔ tun? Sɛnɛfɛn minnu bɛ yen ni a nafa ka bon kosɛbɛ, an ka barika don o la. A ka barika don tiga sɛnɛ la. An ka jamana barika ye ɲɔ ye, nka an man kan k'an ka sɛnɛfɛn bɛɛ dan ɲɔ ma, barisa ni sira donna ni jamana tɔw dɔw labɔ k'a feere jamana wɛrɛ la, ɲɔ dun o tɛ taa jamana wɛrɛ la, o bɛ dan Mali kɔnɔ, nka tiga o bɛ taa jamana wɛrɛ la. O tuma an b'a gɛlɛya aw ma, a ka dɔ fara kɔɔri sɛnɛli kan, a ka dɔ fara tiga sɛnɛli kan, nka an man kan ka dɔ bɔ ɲɔ sɛnɛni fana na, k'a sababuya kɛ an ka balo de bɛ b'o kɔnɔ. Bɛɛ plan quinquennal kɔnɔ, a kɔɔri minɛ, i b'i ka taa mana n'o ye. Farajɛw nana n'u ka alimɛti ye, nka u ka nafaba b'a la, nka an ka plan kɔnɔ, an miiri b'a la alimɛti nin, an kan k'a bila dɔ b'o la, nka min b'a jukɔrɔ, maa si t'a dɔn. Sanu b'a kɔrɔ o, lulu b'a kɔrɔ o, pétrole b'a kɔrɔ o, fɛn wɛrɛ b'a kɔrɔ, mɔgɔ si t'o dɔn. Nka an bɛ don min na bi, sɛnɛ dɔrɔn tɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana lataa ɲɛ, ka dɔ bɔ mɔgɔw ka sɛgɛn na, fo de ka dɔn. O tuma an ka plan quinquennal kɔnɔ, an sira donna ni jamana dɔ cɛ minnu ni mansin dɔw b'u bolo, n'u bɛ an ka dugukolo kɔrɔla lajɛ k'a dɔn ni sanu bɛ yɔrɔ min na, ni lulu min ni barika b'a la, n'o bɛ sɔrɔ quinquennal kɔnɔ. Mun b'an ka plan quinquennal kɔnɔ min fana bɛ yen? O ye an ka sira minnu bɛ yen nɔ, a lagosi n'a ye denyɛni fitinin wali sunkurunin fitinin ni maminɛli la, n'a bɛ muruti a cɛ fɔlɔ ma, n'o bɛ kɛ gɛlɛya caman ye, n'o bɛ kɛ histoire caman ye. Awa, an b'a ɲini an ka tɔndenw, maa minnu cɛsirilen bɛ tɔn na, maa minnu cɛsirilen bɛ jamana dilali la, awa, o sira minnu n'an ka lagosili tɛ ka bɔ a la, awa, o siraw, hali n'a sɔrɔ kɔrɔlen an delila k'a kɛ, an fa delila k'a kɛ, an mɔkɛw delila k'a kɛ, an ka ɲɛ o sira dɔw kɔ, barisa yɛrɛ b'a dɔn diɲɛ ye yɛlɛmanifɛn de ye. An mɔkɛw n'an faw tun bɛ fɛn dɔw kɛ, bi an t'o kɛ. Anw bɛ fɛn dɔw kɛ, an faw n'an mɔkɛw tun t'o dɔn. O tuma ni don min ni wale min don sera, i kan k'o wale kɛ, nka ni wale min don tɛmɛna, i kan ka ɲɛ o wale kɔ. A bɛ gɛlɛya aw ma cogo k'an hakili kɛ kelen ye, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, k'an hakili fara ɲɔgɔn kan, min b'a to n'an ka faso bɛ dilan, ni bɛɛ bɛ i ka nafa sɔrɔ faso dilanli, k'a fɔ an na aw jɔyɔrɔ jira cogo min na bi farafin jamana kan ani diɲɛ fantan naani na. Dosolo da gosira a la. Aw dun b'a dɔn, mɔgɔ min mɔgɔ k'i mara e ka jamana kɔnɔ, nafa min n'ale b'o ta ka taa faso jɔ, kana ɲinɛ dɛ. Farajɛw ti yan bi, o tɛ tɔnkuntigiw dɔrɔn ka baara ye, o ye bɛɛ ka baara ye, k'a ta musow la ka taa bila denmisɛnw na ka taa bila maakɔrɔw la. A kan k'a ta fɔlɔfɔlɔ min ma, a man kan a ka duguw la. Dunan ka na, a k'a ye, a k'a mɛn. N'a t'a dunan kɔlɔsi, n'a t'a dɔn a nana kun min na, a bɛ kuma minnu fɔ, a bɛ wale minnu kɛ, n'a bɛ wale fɛn fɛn fɔ, a k'o dɔn, o de ka fisa.